de te fɛn fili ta ye n'i y'o fili kafirilama bɛ se ala ma ye fana ale kurakurayali de bɛ wajibiya kuma bɛɛ e ma ye lakitaritigi y'o de fɔ a ka kitabu daminɛ na ko fɛn fɔlɔ min bɛ wajibiya baliku ka k'o de ye tashihu imani k'a ka limaniya kɛnɛya kuma bɛɛ limaniya kɛnɛman ka sɔrɔ jɔn dusukun na dusukun kana kɛ siga sigiyɔrɔ ye dusukun kana kɛ dusukun banabaatɔ ye dusukun kana kɛ dusukun laafulen ye mumini dusukun ka kɛ kuma bɛɛ gɛjɛgɛjɛ limaniya la i ka da ala la ka da lahara la ka da saka kunu na ka da alakira ka cidenya na komi i dan b'a la ka danganiya kan ko i bi sa cogo min na o de ɲini bɛ mumini fɛ kuma bɛɛ o de y'a to ala y'o de kankari da ko an kana sɔn abada ka se ale ma ye f'a ka sɔrɔ an ye silamɛ ye fana a ye limaniyaw kurakuraya a ka la ilaha illallah an k'a fɔ an ka dusukunna siri kurakuraya an ka a ɲɛnaw ɲini k'o dɔn k'a tiɲɛnaw ɲini k'o dɔn kabini sisan tɛ fitinɛ kun bɔra dɛ fitinɛ kun bɔra kumaw cayara litashkik ka i siga diinɛ na k'i siga ala la o kumaw cayara dɛ o fɛnw de don fɛn minnu fana n'u financelen don wari de bɔn bɛ ka du la n'i dun ye wari don ko min na Mali la yan o bɛ taa ɲɛfɛ dɛ anw sera yɔrɔ min na a fɔli kɔni maa t'i yɛrɛ lagosi jamana wɛrɛw tulo bɛ an na nka n'i nana ni ko o ko ye Mali la yan ka wari don a la aa i bɛ jama sɔrɔ o la dɛ o kɔni kɛra anw cogo ye sous région in kɔnɔ n tɛ jamana tɔw t'a dɔn dɛ anw kɔni b'o de la yan nin ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye mɔgɔw t'o nɔfɛ bilen dɛ ni ko kura nana dɔrɔn n'i yɛrɛ b'a proposer dɔrɔn i b'a n'a wari de proposer maa caman bɛ ko caman na yan a yɛrɛ y'a dɔn ko tiɲɛ tɛ koyi walahi o taabolow ka ca an fɛ yan hali taabolo minnu b'u yɛrɛ danbe ka na a silamɛya ma silamɛya kɛcogo dɔw b'an fɛ yan foyi m'a tigi bila a la ni wari ɲini tɛ n'u yɛrɛ fɛrɛla u b'o de fɔ baroda la nka n'u nana mikoro la u bɛ kuma wɛrɛ fɔ a ma dɔw yɛrɛ ka kibaru delila ka se ne ma ale yɛrɛ ko tiɲɛna ko ale b'a dɔn nin tɛ tiɲɛ ye koyi ko nka k'e yɛrɛ ɲɛ b'a la ko gɛlɛya b'ale la ko ale bɛ don a la ko kalo damadɔ ko n'a sera k'u ye sara min fɔ k'a ka ca ko n'ale sera ka kalo damadɔ k'a la ko ale bɛ bɔ a la ɔ o de y'a to a bɛ fɔ jɔn ye k'i farati n bɛ nin kɛ n bɛ bɔ a la min bɛ na e t'o dɔn ale donna a na yan'o kalo damadɔ ka dafa a fatura awa o ye dɔwɛrɛ ka barobɔn ye ko ale y'a dɔn riba ye haramu ye koyi ko nka a ye miliyɔn hakɛ dɔ fɔ k'ale bɛ k'o bloquer ko n'ale si sera san 60 la k'a b'o débloquer o n'a tɔnɔw k'ale b'i sen bɔ a ko la pewu ale fana ma san 60 dafa a fatura maa wɛrɛw taara débloquer ale kɔfɛ a riba kungo b'ale dala kaburu kɔnɔ ye a kana tulonkɛ kɛ ala ko la innama yakhsha allaha min ibadihi al-ulama ni ala ko dɔn bamananw ko ten ko misidenni tɛ jara dɔn wara ye nka a ba kɔrɔ b'a dɔn tuma dɔ i b'a sɔrɔ ni wara kun bɔra kungo kɔnɔ misidenni fitinin la'alla ale yɛrɛ bɛ boli ka siɲɛ ma ne bolo fɛn ɲɛnama dɔ don ten nka a ba mana hali a suma mɛ yɔrɔ jan fɛ o bɛ furanjɛ don a na cɛ o b'a den bila a ɲɛ ye tulo bɛ maa o maa na kuma sidɔnbali fɔ la a silamɛya ma alakira ma o ma ala dɔn o ma ala bonya dɔn o ma alahu ta'ala ka se dɔn ma qadarullaha haqqa qadrihi nka olu tɛ kabako ye dɛ an minnu ko an ye silamɛw ye anw de k'a ɲini sa ka a silamɛya dɔn ka a silamɛya faamu ka hakika dɔn ka k'i ka diinɛ na ala basiratin i bɛ tiɲɛ kan i bɛ hakika kan i bɛ ko min na i b'a si dɔn kuma minnu bɛ na o ko lagosili la o ko burujali kama o kumaw kunbɛla an ka y'i bolo nin fiɲɛ de bɛ silamɛw la hali b'an ka sababu caman internet ni fɛnw kan ni kumaw fɔra diinɛ ma a b'u tɔɔrɔ u bɛ kuma gɛlɛnw fɔ u bɛ nɛni ko e yɛrɛ b'a dɔn ko kuma y'a tɔɔrɔ nka dalilu t'a bolo ka kuma in kɔ kari ka d'a kan ale yɛrɛ bɛ ko in na a tigɛ k'a ɲɛɲini a bɛ ko in na a yɛrɛma ye ten dɔrɔn ale n tɔgɔ ye silamɛya bonya bɛn yɔrɔ a silamɛw an k'o bɔ a la an ka silamɛya kalan k'a dɔn k'a faamu
atlobe nyiningali o nyiningali labbi ngali na alala abbe jabile do dina kitabu kono nyiningali kurate ka nyeshi ala kuma wallahi ati ngali na alala alakira ka hadise kenema chama nane do nyiningali jabilika mamba fo na ko arabe okuma ni ngoindu na ko ala ko iche okuma ni ngoindu no do ni mike o koraidi no abbe jabile do ga ite fo idwana te kon bi convertir ndro halle yin gara ko aslam e jose juli eto dado limani e jose juli eto dado ete foi do ala e kon bala tindro opana ma ke mango ka e sigala adama dimbe ko la ni tanye rere don subuhatu munu mbeke ka ko kele o jabite e bolo ola e koni kuna jale de ini subuhatiki kana benyoma e kuna jale wede مثلا akena ka misali be shuala koni nundo be no e jina moria koni nundo banga jamana kono vagaboya koni dogu anga fote jina moria yerete o ya fotu ga ko jina mori ite jine ite ya na wadede ite jine ite mori ye vagabonde o vagaboya koni nunu ite vagabo ndo yere fo to ka ye malangolo de o malangolo ya koni nunu o nambara to ya koni nunu o nambara to ya koni nunu be kanveya ni ta do bisinga kabako yati donde mena halwe marasi dama fili suku kono mo jole bu dawate ku balaka kabako ke fi ma kan blema mai dama ku burus kono ma kuna wari be ba a jole a jalab tasu ba ku ye shuala ko ke ya dirila nga shuala ko te da komi eta don ni eta don abike shuala ko e enye koroke hali ma kala nebi ngani ka kalama tayorola ni alama farika uni shuba do bina ere sile minga nga ko defa ere folo bisiga kadaka jabite ebulu nga o nambara koni munungana yenda biri jila ka bogola ka jisamade ye papier yele maka ke wari de ye njo jika de nye tapida jika nzela jika take kai ga take ta kai chefle kai take ga jirala okay ana doke ka jirila sisa minge chuko kan tai opana mami na efe shino ka hakika don abana ay dina yini ka don islam ya kalan ka don ma chama ngumpiri mem sirikono ba chambe ala ko hamasa bula hamiya bula nga ute kala fede ute kala fe ute dina yini ode atokokura fon mana na on fe abe jama soro nga mamunun fle akoda ako fitna poira yoromina chena among gamana gwanda suzigi meni wele dai ami dugo de kala kanun kanda enya te kabala ke da ke mne ka te bla la gol sula ni philosophie nana ba fe ko ala te ni livre mindira na yo kala aka lecture livre olube kuma de fo kuma munu ba siga ala la olube na ala ba ka siba ya foni fe olube explication ni do di ola en hum illa yazunun awa ni fe nana o ti kira ko kuma fo o ti ala ko kuma fo o ti ala ka bonya fo fe bu fo we o be anywana ka kaba ko kuma anywana bonya o da ma de jira la a fe vile kele la bi nous be Qur'an la gauche livre do be kono sutomo kambu kono nasara bolo udati magawlula hakilla do were be ni ya kalandona bi doni serero mina iba don ko fade nintigi ani fatoya de kasrun kateme kene bato yaka ga halsa o don bo be ka majamu anga université bawla ko kalamba bawdu ute magawlu ka livre la ngani ko qala Allah o beshinga ke kuma jagalen yubulo ni ko qala ar-rasul o be ke kuma jagalen yubulo Qur'an de ni mbenye fo anwi ko ni adama de kafiri rakaba na dusukun bana alala na dusukun koduna alala ko ni ko ala doro ko dusukun be kuro ni fo fendambe kata alama Qur'an de be ke gafo ko ni ko ngo ala wotu dusukun de be kuro udusubi kashi weta yini ka don ka kuma yire laje nasros sahaba do wal sahabate ka kuma yira ute kuma yira analyser kuy udsubi kashi ni dun su kashira kuma koro yani ka analyser eto kuma
ete ijabiyatu foye okmana ema sharaba kangar da kwa da la dire jugu ka kola nga koro de yoy parce que ni jugu ya nana kaba la dire ndi ba foka betunu ela atikika hake ba foka betunu ela pa aslama ya jugu ya mbira disku mana datu koni ko ala dono kafiru disku utsube kashi ubo koro ko ngani ko ala tana kibishinga yeto muyamuyati kibishinga yeto muyamuyati قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين ما بينين لا نوبة أسلام يكونك موكا كاكله نوبة قرآن يكونك موكا كوكله كوجعا أيو ويلكنا كو أو نيبه منا قرآن يكون ساده مي نوي جريمة نوي كريمية كنيشي أدم ديما نوبة أدم دي لافو أبا أدم دي نغشي abada made ka adamadinya abo odoya ay o aya kelenyini kana qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ati le qur'an mbesega lagoshi ni fien soroli akono kmawla ni o defo akunti se onmaya akunti se yade gawde masoro o masoro mi ge kuma no ba lagoshi ka kalani buruja ka kuma langulun fama ka annige bo ela ngawon nyeba ko luata tawla cheka che furu jonyata au msoka furu msoma jonyata au riba seti ku ka balo fanda una jonyata au don me balo na au fenyana mawla tolilew jonyo sogodo sangana au adamadiya muamalatu ka adamadiya yelema ka ke baganya ni fani bakoroli bolo ma min ni ekma suna ati suna ni madumini ke ati da aw de sodla kamara yoroni no lula ku de ko do ulado ni ma musogoroba blaoro chogoroba blaoro alwa boro yoro jumuna obeslamela ifa korole kata fili obeslamela iba korole kata fili obeslamela wallahi ngalina ala na islam ya kele islam ya toni min banfe ya na yo kele kabui femina aw soro abitla ka islam ya nyini ne toroshi ta ka islam ya nyini femin tlala la islam ya blali kama aw tno soro bli atna islam ya soro bli men va barka ini muslim ya do men ba barka ini muslim ya do msobe kula che muslim ya do aw norombe okomuna ngala da koro inko nunun sursi islamay islamay nana komunun sura islamay nana sura mbake tukumina aw beke ko korole mingum biya ka koro ngama yere sutura de ta doneta anga tarku famba akuma sibi ama sibi anga nyama kala de ba manabo ulubi min manabo ayta lameke uba fo ko ngbe mina ka koro ni i kumsiga koro tanai ko anga segi korole ma bene yanango obina demson blaka busata sunguruba kama sira dawlaw ne nyaba la dota me fali de mine ko dugu dasri la korole we ya i demson mugo tikini ka pare ka ta joka ere fere chauffeur o korole asoro la so amasoro so mo de korole mso kono ma bo sigi kembe ka kibaru de kono ma fango sahambe islamela de nga ode kunyo korole sigi bi kede ni asoro la so wala masoro so hakili mo bo korodo Allah mo ba kumbu korota ale re kumbu korota ba kumbu korota fa kumbu korota ache ba janza ni sanwi na kilango ubina busa de taka demsanu ngien ka bo sunruba la na kilango ubina fa ko sunruba so de tatugo ko koro kwa utanga korole ne ma ngal ke dongo parce que ne ado kande korole mama o korole ngo kuma damne na doro ne yabala baliku tabu sigi fali kuna kube fali bla dugu kono ko dugu dasiri ko falti bugo ko yelati ko ka ti bugo yana de yente mo siga fali kishi bugo limade sika ke parce que ama fait de femme yara qur'ane kuma info ata ninga sigi chef la ko nyina ma ya sunna ko alaka sunna fil hayat ku tika fali itika dore blano na itika yelema kanin dore kwatika ke bo ala de dunya ire majamu
ayo okmai aya nyeshi alkrama ako rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara ko ala de be fendlani mi ajale de dlalkelay ko ay na dlalike abit tomoni ka dlalewna ka sugandili ke chugola chugo min kadai ala e fedo dla kuluke fen la horoma mawi bagandama do be ulu la horoma kaboni bagantowi ali ala yɛrɛ mu tɔgɔ ni bagantɔw tɔgɔ kɛ kelen a bɛ fɔ olu ma ko al-an'am ko nɛɛma baganw sura dɔ tɔgɔ yɛrɛ dan b'o Qur'an kɔnɔ ko suratul an'am ko nɛɛma baganw ba ni saga ni misi ni ɲaamɛ n'i ye sogo ko kuma mɛn yɔrɔ o yɔrɔ a fanba ye olu ye n'i ye nɔnɔ ko kuma mɛn yɔrɔ o yɔrɔ o 99% bɛɛ ye olu ye n b'a fɔ ten n'o tɛ nɔnɔ ko kuma tɛ dɔwɛrɛ nka komi tubabuw bɛ ko bɛɛ kɛ sisan n y'a mɛn k'u ye falibiri fana daminɛ ok. Yete ni ko nono doro iko ba saga walma mishi walma nyame yi nono nono je ko ali nono mu ye kwa kan o koro de ko adlala ni nunu ngere gere walma faranga min gera ka o manja produit wara min fara la ka o manja fana ulu to dara ko an'am adam hadi ngabbe ngan sika ulu kan nema baganya fale ka do rebla unona etseka ulu ni leke kili itseka ulu ni ulu ke kili abo chuko kilina adam ade fana adam ade uni nyonche etseka chide nga bonya fale kuni mato kekele etseku ka chide ya bo ama ala ye samandi ya munum bla fon ni yonche ala ye sanu ni warje daraja bonya katmen nege toka etna sika o bo a chugola ki bi fen wara daraja ke sanu daraja nege wula walma toyidi fen wara daraja ke warje daraja etseku ke mo tseko sunna fale ngani ngmay fo kun koroidi mbena a foli min balaka kanfe sa ko beka fembuya yaro akuma de balaka foto ko beka fembuya oho anga beka anga nyonga dine buya beka bato bika bashte ni e fembuya tabuya mobo buya ngalla dala ala reka dali chugula ala ma femi buya na yesra dela koni mio mimbo ya ko anga je ko boya obolo na ko tarate ko chama mi dabla de amma ko chama mi na sade ba wono ngote ko jado iboli kondoro sane to fe bla ni إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان يرى أطول نون تلوري كوني أفين تغير ريميو جري مغني جري مغني بوانا نقول تكوك ما بيتشك أي جري مغني دا كفر دغو مسرو أكو دو ما جري مغني دا ده بس كالي ري دغو دي وپنانا نسيا كوني مغني جري بنيا anga faroka ka jiri takdisu ni mami ye farado bunya anga faroka ko fara takdisu ni mami ye femi muya anandarate au ma endu fe dowe mishi batofu mo fa mishi kama oi endu ka sigida do be lubi mishi de batu utoro ko ina mishi bina dadu ka dumi na tsika fenge mishi bi du ka sono ka chini ka tsika fenge ukama ngodo islamera uluye mishufa sele uluye mishufa mige akera nyomfa de unionje kama fa bishikama jebe chukomi nabi au bekega laicite ko da yele chukomi nakata ni ngodo fana nana kabo end ni dotara samwa sambisa wake no mishiko nana ko no damne bama ko dafa kindola ya akuma dodo bina fokanga mshufa na boya ko parce que ko do fana ka fembo ya ta bagaw ala ta foko ga bagaw boya ko ma adama dede ala be bagaw ko ka hina ulade ko ka haketanga anganu ufa fula anganu toro fula o de bagaw ka hake nga hake fuite bagaw bulu adama de ka mine ka mago haketa bulu ko bali hakete fali bulu ka yele nga bali hakete fali bolo ka wotoro la siri bali ayrela o haketabu fo donan kana taklifu fena afangat siga minge ikana tonyo ikana toro fula nganaye mo oblati koni mi fe minge fembaye obeke fembaye parce que na tarata do bena fo ayi ko ama fo ko jiri mo ni be boya ko afara ko bolli boya na ni jiri mo ni nga jiri mo ni dlameni surami ni mami o do sura jini yoro wara halno tale ke raka buli Allah ba kelayin mi samaka ta ofanana Allah ba kelayin mi samaka ta dogo jalaw na kungo kono parce que an fe afin kiri karaka chande
hali jiri dɔw bɛ dɔw bolo dɔw ka dugu boliba jiri do a jiri jala bɛ soforo kunna a bɛ to ka taa ni maa min mago sera o jiri jala ma ye k'o tɛ tigɛ jiri jala k'o tɛ kɛ charbon ye o tɛ tigɛ o tɛ kɛ menuisier baara ye ko mun kɛra diɲɛ bɛna tora a kun kan wa maa tɔw bɛ kɛ ka avancer maa tɔw bɛ kɛ ka développer maa tɔw bɛ kɛ travaux anw bɛna segin an kɔ fo ka se nin niveau la anw bɛna nagasi fo ka se nin ma nka ne kɔni min fɔ faamaw ye n'a kɔrɔlen ko yan'a ka taa nin sira fɛ yan'an k'an genge silamɛya la an t'a daminɛ faamaw la an k'a daminɛ fanga la kɛ nin kɔrɔlen ko in da man d'aw la koyi walahi a da man d'a la parce que an ka yan fangaw sigi cogo bi farafinna yan fanga tun bɛ yan ka kɔrɔ o dugutigiw tɛ yan u bɛ mini jamanatigiya tɛ an fɛ yan ka kɔrɔ wa u bɛ min tɔnbolomaw kun tɛ yan ka kɔrɔ wa duguw la u bɛ mini dozow kun tɛ duguw la yan dozo dɔ ka taa k'i bɛ cercle dɔ mara k'i b'o commander ka sɔrɔ siw to yen ka sɔrɔ dozo de dun ye kɔrɔlen dugutigi ka taa dɔ ka titre foncier ta ka soforo kunna k'a di dɔ ma an k'a lajɛ ka sɔrɔ dugutigi de ta ye dugu ye o de ye kɔrɔlen n'u u bɛla ka kuma u ma siri n'a ma hakili jagabɔ a bɛna bɛn dingɛ dɔ kɔnɔ a tɛ bɔ dɛ parce que n'a ko kɔrɔlen n'u y'a livre sɛbɛn k'a kumaw parce que kuma dabirilenw de don olu bɛna silamɛya de signaler u bɛna silamɛya baara dɔw de signaler parce que u b'olu contre la anw fana bɛna fɛn kɔrɔlen dɔw signaler aw ka bɔ t'o la dɛ nin y'a kubaba dɔw ye an fɛ yan ni i bɛ terrain ɲini sisan n'i ko papier jumɛn b'a la n'u ko ayi ko dugutigi di don aw ni ne bɛɛ b'a dɔn dugutigi di de jaasin bɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan ka sɔrɔ ka kɔrɔ yan kabila kuturu yɛrɛ dugutigi de bɛ sigiyɔrɔ d'a ma kana ka kungo da dɔ k'a fɔ a ye a ye gɔngɔrɔ fili n'a bɛnna yɔrɔ min na walima a ye taama na a yɛrɛ mago bɛ yɔrɔ min na n ye yan d'a ma a y'a sigi yen o caman tɛ yan ka kɔrɔ wa dugutigi dɔ ka taa dɔ sigi a ka papiye dilan ka d'a ma ko ale de y'a sigi dugutigi yɔrɔ dilenw mɔgɔw bɛ tile ka t'u kɛ titre ye kuma t'a la a tɛ hali ni dugutigi yɛrɛ taara ko bɛ da la a tɛ se k'a minɛ ka d'i ma o kuma an ka hakili sigi a kɔrɔlen ko fɛ an ka hakili sigi a fɛ n'o tɛ kɔrɔlen caman fili bɛ o bɛɛ tɛ silamɛya ye dɛ wa o kɔrɔlenw ɲɛnɛmayali jamana maa si ka bɔ t'o la minnu b'a kuma na réseau kan n'u bɛ kɔfɛlaw la ni anw bɛ kɔrɔlen dɔn an bɛ kɛlɛ kɛ kuran nɔfɛ kuran ye kɔrɔlen ye n'anw bɛ kɔrɔlen dɔn an bɛ kɛlɛ kɛ robinet nɔfɛ an ka togodaw la o ye kɔrɔlen yan kɔlɔn tɛ yan dɔ bɛna fɔ non ninnu ye développement bon ni ninnu ye développement ye mun b'a bali fana mɔgɔw ka diinɛ ko la u hakili y'a faamu ko nin ko in tɛ ko ɲɛnama ye anw bɔr'o la n'o ye bolisɔn kow ni manamana kow ye anw bɔr'o la anw donna ala kelenbandiya la anw bɛ ala kelen bato mun b'a bali ka o mɔgɔw fana to yen ka faraw la an k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ kɛ ala batola ni bolisɔn na a y'a fila da ɲɔgɔn kɔrɔ i k'a lajɛ u fila suma i k'u ka ko kɛta suma i k'u jogow suma i k'u ka wale kɛta suma maa minnu bɛ kuma kalandanfɔ la yan n'o ye k'a fɔ kafiriya tile fisayara silamɛya tile ye karamɔgɔ minnu b'o fɔ yan e de dɛsɛra ka kɛ silamɛ ɲuman ye parce que fɛn o fɛn n'i ma k'a ɲuman ye e t'a nafa sɔrɔ dɛ i ye maa o maa ye n'a bɛ silamɛya lagosi ngali na ala la a ma kɛ silamɛ ɲuman de ne tɛ silamɛya kafiriya tile foyi ma deli ka fisaya ka tɛmɛ silamɛya tile foyi kan a ma kɛ kafiriya tile ka fisaya ka tɛmɛ silamɛya tile kan a ma deli ka kɛ a ma kɛ arabula a ma kɛ farafina a ma kɛ tubabula a ti silamɛya ka fɛn jira ta bɛɛ ka ɲi ka tɛmɛ kafiriya ka fɛn jira ta bɛɛ kan u tɛ kelen ye n'i y'a mɛn silamɛ o silamɛ da ale de ma kɛ silamɛ ɲuman ye a nafiyalama de don hali n'i y'a ye bi a fɔra ko kɔrɔlen dɔrɔn e bolila ka taa kari e sigilen tun tɛ ni nin ko ye ka kɔrɔ o de don e kun sigi bɛ ni nin de ye ka kɔrɔ nin de tun bɛ hakili la ka kɔrɔ e kun sigi bɛ ni nin de ye ka kɔrɔ nka bamananw ko ten ko fɔɔnɔ nege bɛ den min na n'i bolo kasama da o nu kɔrɔ
ma min sojoro me ni talo nawla tabulika teme parce que ma do be islamela wa min an-nas man ya'budu Allah ala harf e do islamela ma dala koy wa hali madina o kumbe hali alkiratila jama chara ni koina bo an reka fara mo koyti ni wati ni de kera ni koyin wati kuma na an re ban re fara o jama katti o mo mun be islamela no te jon be bo bolition na kinye bitla ka boafe joni be bo kafriya la kinye bitla ka boafe o da to ani Europe jamana ufle mamunu be tubi gasro tubi de on islamaya chekan katema islamaya koro ka mumbake parce que lu bora korole mi ngono u ye toro minye okono u ye deku minye okono olu yere ba don ye nu lu ka kesla me u ye lu kumbe chukumina u yere bodo nga kome eto don e ma ke kafiriye ka koro bonem be kafiriye la eto don e kafiri yere sago kelama be toro min kono eto don ngani mbo don u da tuna do tubira u ka tubi kain u kasla me kain kateme ma munum be islamela ka korotaka pana anga fle anga limaniyo korokura anga dine nyeni ka don ka fam korolin ko kuma min na wuli to fle an fe malla abeka fsa bulson ide abeka fsa anga la da koro to ko la sonikel la da koro munum bambule parce que do ya dam ne ka ba ka bite ame kibara in kala me fedo be anda promo de ke funa were boran were ekmamna parce que ni kwana ma ba publier ke gaduma chaman koroto me sonike parce que sonike dan nu ay ma do fana diga soro dagire bi ma fara fina bla nyon nuna ya do de bonne bon fer nyon nambara ni nyon nigi fara fina mena o de la ta wa ko do ko mana be ko boko mana te ye ka boko mana peu. Comment tu fous qu'il a? Comment son nom de Kabenga Kundu? Ni bora comment on a voulu d'un qui assassiné? Ou bien retirer de qui là? Parce que Ngalo me va connaître qu'on a boire kato boroto kata kobo keneka. Et quand nous kobo fiena. Donc mani bora comment kola dron ici. Vous pouvez faire les d'autres qui kama. Mané et Sarah va kama fo. Vous pouvez que kama tosra. Vous n'avez pas d'andalé en fait à koroko do comment on a kobo comment. Eh madonna fait enfin na bibola ala yemin la iteko de buyela ala yikemi idla tukola iteko de yela ete era tara do kokola bishika bwala angana ere mala sade mamunu be kondara kalenga fo danguna de yenyere danga ani abe tonshino bali mununa yengalen qur'ane na de yemburuju danga ati foiki la bwala e ko akila ko ala ko do se yasura ala ko te bwala ala ti foiki la insha Allah ta'ala pana islamaya kafriyat lima delika sa islamaya sa islamaya le fuyi fodro mamunu ma ka islamaya mamunu ma ka islamaya ulu tin na fa islamaya la kuyi islamaya mana masri chugo ajuguti masri yala yate o islamaya ka kiru gien kana ni kiri munu ya nona e kulaje ke ayu laje islamaya ka kiri munu nkele olubi na ni miye koko bla nona ayo laje nga ne mimbi ne kaba ko ajie kono bi nini hakilla fe nana ebe bismillah ere tabsiga laje hakilla to krefe fo islamaya ko kembodi ina hakilla fe manana ni gorjuga no la kubu ka akayini o billabe ni atoka di gini wula kubu ka ake yini ni doroku mina wula kubu ka ake fe mana wuli ma façon nani hakilla don nana na bora u yere de yoro olu be billame ni wula kibi jamana do boroto kibi yere ta ibillame nga ni ko islamaya e be de bisinga harharama ka dai kati wana aya kunji ay nungumbe na ay ninjan nuna nana na wima la ha ekla ke de nana na wima la maliye bedda maka kamalla wa maliye famba de aslama swandi ko ka dine o jama fambai ulu tika taku kunda mani madina mado kunda makayen o tika kede
parce que en fait o de kɛmɛ kɛri ta ye silamɛ dɔw yɛrɛ dab'o kuma na su ni tile ni ko silamɛya dɔrɔn o ti ɲɛ dɛ o ti ɲɛ diinɛ wɛrɛ mɔgɔw bi yan ni nafigiya tɛ ni barikaba ni jasi ni kunangoya tɛ e k'a to sa o diinɛ wɛrɛ mɔgɔ de k'a ta kɛlɛ kɛ parce que hali n'o diinɛ si la tununa ni e ye silamɛ ɲuman ye o de ka di ye diinɛ wɛrɛ min bɛ jamana kɔnɔ min tɛ silamɛ ye ni e ye silamɛ ɲuman ye hali n'i tɛ karamɔgɔ ye n'o diinɛ yɛrɛ si la tununa pewu o de kan ka kɛ fɛla ye n'olu m'u ka laɲini foyi sɔrɔ jamana kɔnɔ diinɛ ko sira fɛ n ko diinɛ ko sira fɛ o de kan ka kɛ e fɛla ye silamɛ ɲuman t'a ɲini diinɛ wɛrɛ si ka san sɔrɔ a ka sigida la silamɛ ɲuman t'o ɲini silamɛ ɲuman fɛla ye jumɛn ye mɔgɔw tugura alakira nɔfɛ ka jihadu kɛ mun kan litakuna kalimatullah hiya al-ulya ala ka kuma de ka bila kuma bɛɛ sanfɛ alakira nana ni min ye o de ka diɲɛ bɛɛ minɛ bana ne ka laɲini o ye sa o ni kuma nana e diinɛ wɛrɛ défense tali e ka mun b'o la janwa karamɔgɔlama karamɔgɔ silamɛ karamɔgɔ ka mun bɛ chrétien ka diinɛ ko kuma na i bɛna an bɛɛ ye jamanaden kelenw ye silamɛ b'a kɛ ta kira ma deli ka chrétien défend chrétienw bolo dɛ an ma taa adamadenya sira fɛ dɛ n'a sɔrɔ ko u ka adamadenya hakɛ dɔ de bɔsir'u la kira delila ka laadiriya silamɛ ni kafiri cɛ o hadisaw bɛ yen parce que n'i ye nin kuma fɔsɔ fɔ dɔrɔn u b'u munumunu k'u bɛ don da wɛrɛ fɛ kira delila ka kiiri tigɛ a ka sahaba dɔ ni kafirikɛ cɛ a y'a da ja kafirikɛ la ni kafirikɛ jo don a jo bɛ d'a ma kɛ o ye adamadenya kiiriw de ye nka kira delila ka kafiri jumɛn in dɛmɛ kafiriya la kira delila ka diinɛ wɛrɛ jumɛn in reconnu k'a fɔ k'olu bɛ se ka alijinɛ sɔrɔ hali n'u ma tugu ale nɔfɛ dɔ ka nana dalilu ye nana dalilu ye k'ale kira ko aw ka to a ka diinɛ kan a y'a ka diinɛ kɛ an bɛ taa an bɛ a bɛ ala b'an bɛɛ fɛ mini ale kira ye u wele de k'u ta bila ka tugu ale nɔ de wa o de fɔra ale kira ye qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ni a kɔni bɛ ala fɛ maa o maa ko ala ne cilen kɔ a ye tugu ne de nɔfɛ a ye tugu ne de nɔ nka maa minnu bɛ nin kɛlɛ la a ma lasara dɛ a ma lasara dɛ iblisa sera ala dɛ a negena dɛ ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbika al-karim adamadeni ni e mala sasa ni mai al-karim imam mi fonsiri wa ma bikum min ni'ma fa min Allah hero bambula be wala de yoro abe ni ma wonne ma be ana an farkulula an gono an ko kanana an laminina am ki ga balo hero la fa min Allah ga be bu ala de yoro ama yana ngew umani nge ko tuwabu ya keta ni mikro ni ni manga nyomfla kala ala ma kuma no ya ala ma kuma dadi mami mani yo joala ni bobo jo akuna abmuvo ni téléphone sa million temps téléphone dingele nu ko febe bala abinge ni tloko bela hala ka keta bela damne etna sego utiliser no e ka meni ka appel kelai ici nous quoi à toi oui ni avion là abini aga de boli minute kono ngo abna boli espace de kono aba boli masafa min kono ngoy alaka dlali بين الأرض والسماء و بولي فيرا مدلا أدلا بو في كو أو كابولي تمسر دلبا مساكا إسباسي كنو ومكي يعني ما منغا كابا فيمبا فوفو نونا ميا فوفو يتكابا ولا أنا ما دون يمونك من برا لك الدوني كنو ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ألك الدنيا في بلا ملكي نيه فندل من لا يجيب على كإسباسيكا نيه فنكم بدلا يجيب الله تعالى كإسباسيكا كتا كوجي فلي نيه بتوم باو كبارو يمنيو كلا دوكيماتير لا إسكيلي بكبكويا إمين تسونيوانا دلا تقولا إمين جمانا تسونيوانا دلا تقولا نيه بتوم بلبلو منون كلي بكومي كينجلي نيه أبتوم دوكيماتير فلي كادلا تقول فلي نيه كبكويا غاني تاري جو كوجي دلا ka obaton belebele siro makeme chaman tuntunne ko jika
hali tini ku ye ku la sayoro janfe fatabarakallah ahsanul khaliqin ni hakli bila ni fatile telagalaga toy ebe bonya sigi bonya tigi yere manu ya alai okmana benna na mi zoroy o jonnoy benna na komun zoroy o jonnoy Allah benna na komun zoroy o jonnoy wa adama de rebe kika balo alaka o fendilale ngila fe be joro ka dogo ko go fe be joro ka dogo alaka tabiya fendilale nu Allah ta'ala fe mun dilaka di adama de tika balo olude ko ka ala e tondi adama de re fara nyonga chomina wala saka kon no ya ayere bulo o bebsi ga boyi adama de be balo okay amana no go migoro aro migoro bola ro etnya ta na kuma ha mana o bebsi ga boyi we fe adama de fe fara nyonga wala saka ko akonye kata fe ka kon no ya bulo o bebe boyi ye technology mina de la tugotu même fier ko go sebe mami ka technologie mina ondla ka frigo dilali doni be ala congélateur dilali doni be ala contenant dilali doni be ala ngana tlalo bela nana ni daso amago be le buba kelena amago be mangoro dengerena amago be kini monena amago be femu na we ala ka fe dilali we naturellement ale ma foyi ko buere pe ko premier nécessité o ede aga tele ya ha ala ma de ka ko premier nécessité ede aga premier wa ala yo nyefo awye ko adama de yana kan na ya ale bukul bla ajeya wa qaddara fiha aqwataha ka adama de balo dandige ka bla ya abagum se fon fe ma ala yo bla wa barab ken macher fon fe ye abe ala ka fen la lunya be ala ka fen la ya ayuha insan e adama de ni wo saw afo fo da parce que may baraka abe se mamina ko tasla me ma gharraka ma mala salaw de ko ما غرك بربك الكريم ويما لسني ما يممي فنسري الذي خلقك اي رب ولا مسمي فنسري هذا اي رب ولا كفنسري هذا ترى فنسري دايد لليو كا اي رب لا انا ما دي رب ولا على كفنسري هذا ni ala ma dengo dai bo wala bi shi beke na furo tu be wilaru bu bolo dekele kuma so ma dekele da babna fa qur'ana woni nyefu wala ala bi dem so ma gere di mama ni mami aja ka de che ma gere di mo ma ni mami aja ka shogi ka di doma ko ni mamu ya ja bulu ke ko na uye uti de soro to bu se ka de ko ka ya to anga nyo kuma fe ga ka be ko so mo ka wena kuna na on ni fe mu ya na ko ko no pe de ku di kele ke ku walde la mo na ko ku no ginu ku di kele ke ku walde la mo na ko kunga no to bu era tunda jamana wara deunta ko luke ka balanda no we ko luke ka sura suyo dali ala tay ala lahu al khalq wal amr dali ala tay wa koyo ala de tay wa ko bisiga alam ko mu yema la tani alay al karim alladhi khalaqaka fasawak aid laki dakayki jotwi fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak farafnya ko kalami yani kala baji we ko farafina wi farafin kala bo farafina mi no fede o yala no yo kabi ya ka na arabu ya afle ayega farafina ma jaye ba spanish ko tal spanish word me ba ni farafina ma to jabana no take to bi na ile mana arab jabana no take arabu ere desele ere do fo ere ka tuena ah e desebe ere kera farafin e ke e suka shimola ka bayela
كسرني ناس إسلامية إسلامية دي بقى هكلي سيجي وكمان كتب دين بكا قرآن بنا يفعل أي ولون تو كتكني ولو يا دم في وكمان إسلامية أكاي بكيسي جامد بداية نبض وكمان farafia mini o kema mulo kaba kwe na mini ka faraje batu parce que on do amini ka faraje de bla ala place la be mama enu ga ala ko la bushi o bu sinzi to bu de ka ala la bushi don teo o farafia min floye were fi ayi suratin ma sha'a rakkabak والذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء على ذي مسايا أما أو سورة ولا نمو كنا تقول من كداي أكمنا أنو يا فرافين يلي وين نغشي دوي كنيش أماوا يلي وين بان دوي على بني دو أناوا يلي نولدو على بنون يفهم أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ألا يقوم جنب أقرب الله تعالى كآية ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. دائرة الدنيا الله تعالى كنت من دائرة الكون ما من جمع كفرافيا كوني فرجيا كوتا كوكا كوني مكي جي كونا كوكا دم كوت دم تمكوري كبا على لا سبب كوي كبا سلامة لا سبب كوي كبا على كثير لا سبب كوي على كوكو كمورة كالا كو أبى الله تعالى كتماشيونا آيات الله أقرأ تماشي من بي على بنيا جرا جونا تماشي من بي الله تعالى كسبايا جرا جونا تماشي من بي الله تعالى كسمبولا جرا جونا كو ابي اولا ابو تماشي ولا خلق السماوات والارض كبا كولوني دو كولو دلالي بولا ما يجوي نيكي دادا على كولا كبا كولوني دو كولو دلالي كو قال دي يولا ابي مبولا America o même mbola les chou même mbola e bed nano soraya ala ko kwali de oblay e munaji o masro kan wore foi mabo min wale tadu hali firawna ya ka yela ko kuma min foya ka koro no ya ana rabbukumul a'la ga makka ba ko dilla ko kuma fode parce que a do hakli foi ti ko mine amadu ko dilla ko kuma fode na muruzu ya ala wore ayela oni ibrahima e munazara ke wiye nyon so shunyana ma ko kuma uni fewna la le bolina beni dama ale dadina إبراهيم كوكو أكماني على ينسبيه إكاد لبورو فلتا فبوهت الذي كفر على الدنيا أكماني كلا كلو كوكمان ننا ويعلى جنفرولاي ندو كلو كوكمان ننا ويعلى تعالى جنفرولاي كوكمان على يجرى لونه كوكبا كلو دلالي بولا دو كلو دلالي بولا أو يراك ما كون فولي يوم أدم أدفله لو كما من فوق ما تكلي ayra fle abe adama de besura kakan farkulo shaklula no ye ngolo chugoni seun chugoni bolo chugo ni adama de ngaw farkuler tekri doye faraje doye farafien do farajo were yere dama do bilebe do jeme do niram guyambe farafun yere dama doye shikoro la mai doye fi mangri kriye doye ma farla je unani wana ko o min floide inna fi dhalika la ayat ko tamashiyon de bola mibe Allah ta'ala ka bunya jira lil alamin donbo kudono jaybe ni bela ite fuido ngala na sorbon ngala na jabe ni membolo doctora fla bembolo saba bembolo e mi yere do mala do mi ti do mi laro do mi boro do mi taro do e te fuido e kala daga be bisaga ka ba kala daga tamuka si a fo shedana sa ko soro lila don Clover Mao Marana Arakuka Kalulia, Nantla Kapuka Karame, Dugusago Dedo, Shetana Sabu Sola.
Shetane de sago sorala shetane o fa pa te farade adama na diuna parce que ala adama dilalen bura de bunya fanga o de fa adama dilalen bura qurani de ala o de bunya katima ka daben chamanga qurani ya baro afika do ne adama de bunya hali ka danye do sogo donnandu ma fu sogo don gele ka ani jika ko wanyu ñu garsige fen numa na fen zanuma ninga tla ku kusaya fen chamanga ne ala yimla ala yinde fo adama on ba foni mi ge koko barka da ala da may ko tege ke ni parce que ke kafri parce que ke to do tayela la nama ni adama de beta barka da yinde la ni e dina fa ke la mo fa barka da yinde la ni e msona che ke la mo che barka da yinde la ni e fa ma nu ka mara de wi ke la ni e ma ma e ke la be ba ni ko nan yana mi ma o kango doni mana min yana ambema ayre bora min ga fon sira kono anda barkada barka kana da alay wa ala bakri de dore barka da alaykum wa ana batun nafatisi alama namba naka ala batu ti torose alama ma alaka alay bani ala ta'ala bu alaya islamu ay akadi man yow ko prayer angan chesri kana dine don ka fa lube wo chinga kabano ko bitale kabano ko ta don ka kambale mo wuluka wo chi kabano ko ta don ka kambale mo ay ni ala ko la ko shila ni nge wuluwi au ka ke kabano akate mena kabare nana ma di mala ba yumu ni mala barka da yumu ima ke fuyi kera fuyi ko ni mala ba to ikera fuyi ni e fen wara bato min da ala ikera daga de mo de daga te ngo adama de ka siga fen wara ala e bunya ka teme fe mi ga yere ka yere dogo yoy no te daga yoy ala e adama de bunya e fen fen bla fi hada kaw ko be bunya di adama de ba ko be tiya di adama de ba nga adama de yere nan laba ka banga barka da wala ka raye tiya di ko fen de do wara to gele ya dina jamana ko ti gele ya jamana ko no ni misambu ka pollution sugo no fe ni misambe o ka la da koro fen mu na duma ka ka di boli mo ngabe di pollution ni mo do panga woro fa mango o siale nyoy ka bisisa ba koro mu mina boli be ba koro mblema fi ma no ngabo nyona jiri ba don ko ne fi ma ko ne blema nani nyawo bay nani sala tigi nani bakorom ble akeni abe pollution nyemo do basu o ko kom on boli do ya ko kuma ko yo ka buya fe est ce que awere ya buya awye ka buya ere di fore wo mi kaka ka ko tu po de fore tigerala e ka daji tu ikafembe to taka ka daji tu ikaramo waka eko mawre do ya nikma ka dama ko be toro e dari joka daji twaka est ce que adama de flamana kelani ki adama de nyoma tu ka daji ka twaka joma ya men babo amami ala ya wala ka fe do la ka laba ka woro nyimika ko tu amana sigo ne lo ma kuma ata woro da yare ma ka yini abena ni sogo nu ya tu da yare ma ukmana anga hakili soro ni ala ya lafiya ka bo hakili nda bara muma farafiya to la farajiya to la ko don baliya ko do tumbe je yorobe ala e cidon fura dama ubina kana dadon baliya ko don baliya ko naluma ko ubina o de kele ka bo mo bulu ka sanya bla nona ka here bla nona ka noro bla nona o de do arabiya ko tew bashita la mbikuma kunjeni mi ni arabiya ko do ni tana de islam ko parce que ko islam arab kai no eknye ladri eknganga ba fento fanana femunu te farafun tayde eknganga ba warbiula eknganga ba machine ma femunu fle abolo pour utiliser eknganga ba ulula ama min famu ni ko ni tajriba kala ka korokoi fanga do temena ina soviétique temena ta taru kulaje olu ka fanga kunkera jamana baba chama farale nyonga ka ke jamana kele ko amerique fle chugomina nga ngana bemunga kulu madala la yo de sebe ko constitution na ko ala ko tala akola bana chugodi
a tiɲɛna olu bolo dɛ sisan a ka fisa min bolo o ye min b'a la ka taa misiriw dayɛlɛ ye dɛ Amérique o min bɛ bɛɛ ɲɛ an ko ala tɔgɔ sɛbɛn olu ka wari kan o ko a tɛ kɛlɛ daminɛ ye k'a firiw tɛ yen yɔrɔ dɔn minnu b'a la k'anw kɛlɛ yan ko an bɛ ala ko la yan ala tɔgɔ bɛ wari kan Amérique aw tɛ yen yɔrɔ dɔn aw bɛnna dollar la e ye dollar jira hali fatɔ la a t'a dɔn ko wari don o tuma na an ka hakili sɔrɔ kuma taara a bila kuma tɛmɛna nka n'i y'a ye mansin k'a bila kuran tigɛra dɔrɔn a y'a bila kuran ko tɛ baara in yɛlɛma yɛrɛ ni ala sɔnna mikoro ko t'a yɛlɛma ni ala sɔnna hali mikoro tɛ diɲɛ kɔnɔ kira ye kutuba kɛ k'a ban ka fatu a m'a kɛ mikoro la ni mikoro an b'a san de k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye wa an b'a san n'an ka wari de ye dɛ maa si t'an kunna da mikoro ko la maa t'an kunna da kamera ko la an b'a san de mikoro dilanla tɛ mikoro kunu n k'a b'a feere ka ɲɔ de san k'a feere ka malo san k'a feere ka farini san bɛɛ bɛ balo i ka baara de la parce que u bɛ silamɛya de lagosi n'o ye ko siniwaw bɛ baara la ninnu bɛ baara la ko izini minnu y'a izini dilan k'olu mago tɛ selidita la olu mago tɛ kuranɛ kalan na nka u b'u baara kɛ anw de ye i b'a kɛ minnu b'a consommer i b'a feere olu de ma ni siniwa ye mikoro dilan n'a mago tɛ silamɛya la n'a b'a ka mikoro tɛ feere silamɛw ma n'olu de mago b'a la a kɔngɔ b'a fa ka mikoro to a bolo ye dɛ bara mikoro feerelaw bɛ mikoro de feere ka balo n'a ye o b'a feere ka fɛn min san k'o sɔɔri o ye ala ka dilanlen ye an t'an kama da maa si ye n'an bɛ taa hiji la avion na an b'a wari de sara n'an bɛ mobili san ka don a kɔnɔ an b'a san de wa tubabu yɛrɛ fɛ yen bɛɛ t'a dilan koyi ala ye dilanli dɔnni di dɔw de ma olu fana b'a dilan ka feere tɔw ma bɛɛ n'i balo cogo don e tɛ tubabukɛ bɛ yen a tɛ se k'a ka mobili wuru falen o bɛ yen o caman bɛ tubabuw fɛ yen a yɛrɛ ka mobili pinɛ sɔgɔlen a tɛ se k'a falen nka miliyari b'a bolo a bɛ se ka kɛ actionnaire ye mobili usine na nka a tɛ se k'a ka pinɛ falen mana ala de ye dilanli kɛ ka bɛɛ n'i yɔrɔ don dɔ ni yɔrɔ tɛ taa k'o kɛ ka dɔ ta lagosi yan n'i ye tubabu ka fɛn min y'anw bolo o m'a ɲɛ anw na o m'a dilan silamɛya kama o y'a dilan an fana y'a san k'an mago ɲɛ n'a ye cɛ a y'a to an ka dɔn mɛ tu ka fisa wara ma wara ka fisa tu ma bamananw ko ten ko ni tu ko ni wara ko ni tu ko ni ne tɛ e bɛ dogo yɔrɔ sɔrɔ a ko wara ni tu in fana tɛ e tɛ kisi dosofari dɔw tɔɔrɔ ma dɛ bamanan b'a fɔ de la ko tu ka fisa wara ma wara ka fisa tu ma o tuma na anw tɛ fu ye an t'an yɛrɛ kɛ fu ye parce que ko technologie dɔnni tɛ an t'an yɛrɛ kɛ fu ye dɛ limaniya de ka bon ka tɛmɛ o kan i balola hɛrɛ o hɛrɛ kɔnɔ yan sɔɔni dɔrɔn wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur ko in bɛ kuncɛ hali a tɛ mɛn wa bɛɛ sigilen bɛ k'a kuncɛli kɔnɔ ala ko ale bɛ min kɛ maa si ma se k'o kunbɛn kullu nafsin dha'iqatul maut o baara bɛ sen na maa si ma se k'o kunbɛn tubabu ka dɔnniya t'o kunbɛn technologie t'o kunbɛn recherche scientifique t'o foyi t'o kunbɛn o kumana ala ye ko minnu fɔ n'u taara ka se ka bali halisa e k'e tɛ da o la e bɛ mun ɲini i bɛ mun ɲini ala ko n bɛ nin kɛ a tɛ ka bali ala ko maa tɛ ka nin kɛ o taara ka se ka kɛ e bɛ mun wɛrɛ ɲini walasa e ka da o ala la اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم